Mali kunnafoni jabran la ba mo no ban fle do Mali ko nani Mali ko kan ba foye kaniya ni yaw ka émission be ka kuma kene kura wara sigile be émission be ka kuma kene ko na toujours ayan la tege ka to no morbo jabire wili parce que olu de be ko en bodo ko en be ka rolu le nyana ni ko ku ka information nyana ma information jeli ndi mo koma fi fena ka ta sun goro de fi kam adon mo ko mi ba adon ani mo gomba kalawa donc ori ato Mali kunnafoni ya la tege ka to no morbo jabi wili wala sa ale kana aw la famnya ka keni kunnafoni munu be kana ni semaine ko na antena kuma da jan ame kuma da dairema ani so wonto no morbo amba en so madam amba kortuti alhamdulillah amba tanawaro Mali kunnafoni ya la tege ki wele bituguni nanga na masala parce que ni min ko Mali ka tagagne fi ka gere mo la mo munu be sika kuma fo Mali on be min famnya donc wokum konna la Mali kunnafoni ya la tege ki wele inanga na masala wakati ni ngunu hono kana tanawaro o nyini ngali fola amba damne mina we francika acharnement yi Mali contrôle donc Macron ka discours ani municipal ka discours anya ye ka fo ko France yi kuma chama ba fo ni semaine konna to no morbo explication jume bala bismillahir rahmanir rahim ba awfu laje bagani allame bagaw ani awre barakel am fembe barala mbaw befo donc sisan koni Mali ne France tekra pati sakanay min kon ka glen colonel président Assimi Nakamgo u kana jabi donc era fa u kana foi fo u kana u jabi ko to ku kono kuma befo ala be minke o wasara France ya Antonio be ay Antonio Sini France ya balga do Kidal ay moti minana ka sego minana kana fokul goro ka tlaka fo ko ko sikaso kera zone rouge ko kay kera zone rouge ka bibe katle obgofo ni France ko sikaso kera zone rouge ay ambassadeur wele kana Afrique ka interpeller pourquoi ko sikaso e zone rouge abuga diadu de blagata blay wa obuga terroriste de chega tuku blay mumba ke zone rouge donc ibeka kana mgo masiku joro la ola sune be ambassadeur interpellé français de yafo état de do français état Mali état donc état do population nga fo état aba batika bular muna ko sika to zone rouge a sababu e muye ou bien abuga complot man tige sika zo kama déjà ke dal minana ka gawo mine ka tomuktu mine ka yorobe minana kana fo sigu mina ka kulgoro vanglembe mine autrement akira tuko résident donc madame Francine Mali antala ñoyen mais ko bega se romina 6 ans Malien beka méfier Malien beka union que autour de l'autorité malienne transition Malien beka dema bek union autour de la transition et opposition majorité côté blé Maliko de B6 ans kafo ibeka atete créosité Mali de B6 ans Assimi côté Maliko ibeka côté fausse côté RPM côté Adema côté Maliko drone beza donc en kan dida kelemi flani franchité en kan dida en kan ñoko mine ka futirala France état Mali état mais Macron ko ko lutango jamana reconnu comme état voilà okono oya kungoyo alaka ambassadeur tea aka ambassadeur bia aka coopération aka ONG be France ONG be bia anga siradla ejmai siradla be bulo an comment on appelle aradel te français ote ka yirma jo siradla aradel antuma fo aka la jo amba de chinois o ambassadeur o feneke akwa duro bala ambassadeur me ay sira tote amba de chinois mo chiro kaka échanger wera make échanger uyage mponde échanger te de la ta yirma jo uyage mponde français yage mponde ka manada mali onyaga sira be bod duguma sira be bod bebe duguma la sira bebe duguma la sira klendro ne be sanve o mponde o te échanger jigro ne échanger teni sira joel be sanve akacha donc comme Macron sisa akono gwalendo anaka ministre be kono galendo parce que abado sida
tagayɔrɔ t'a bolo bilen ni Mali tilara la farafina bɛɛ de tilara la o de ko to a ko Mali tɛ État ye mais a ka o ye kumalankolon fɔ de ye dɔrɔn sinon i ka ambassadeur i ye ambassadeur accrédité an fɛ yan e bɛ se ka ko Mali tɛ État ye cogo di an fana ka ambassadeur b'u fɛ yen waati dɔ la u yɛrɛ y'o gɛn Tumani Jime Jalo ne terikɛ don a fɔ i bɛ ka de y'a gɛn sinon Faransi m'a gɛn i bɛ k'a kana k'a ye Faransi neni k'a ye Faransi neni ko Faransi a dun ye tiɲɛ de fɔ Faransi surasiw tɛ fosi la yan il ne fout rien ici. Ok, tonton Jabi, tellement qu'il ne fout rien. An y'a k'a fɔ ko municipal ka kuma kɔnɔna na ko olu ka sɔrɔsi 50 ni mɔgɔ 2 ko de sara anw fɛ yen. Nka municipal bɛ ka yala anw na dɛ ale bɛ se k'a fɔ cogo di u ka sɔrɔsi 50 ni 2 o kuma an ka mɔgɔ joli sara sa. Voilà. Madame a bɛ ka yala na dɛ pour que mu jaabibaga t'a la o kan bila an ka jaabi bani an ka militaire min sara 20,000 militaires de sara yan halo dɔ 5 ma faga gendarme 5 ma faga a fɔ 6 yɛrɛ sa kɛ parce que dɔ jogina o fana sara a kɛra 6 ye 20,000 militaires o de sara an ka militaire la kan bɛ videra an ka kan bɛ videra olu ta 52 u yɛrɛ ka intérêt kama parce que u bɛ sanu bɔ ni uranium bɔ de la an ka sahara kɔnɔ u t'a fɛ ka bɔ sahara kɔnɔ mais u bɔ a kɔnɔ hali mɔgɔ t'a f'u ye. Donc tonton Jabi yɛrɛ fɛ sisan nɔ est-ce que an kan k'an profiter ni wagati in na k'an ni Faransi ka accord bɛ jɔ wa. Accord bɛ jɔra o Assimi y'a bɛ ban président Assimi nana dɔrɔn a ko y a pas révision d'accord o de filɛ ka fa wili Macron na. Donc président ye accord bɛɛ jɔ. O y'a bɛɛ jɔ. Ok. Président Assimi Goïta y'a bɛɛ jɔ carrément o de bɛ ka fa wili o la sisan sinon u ye résolution dɔ bɛ yen u b'u sago kɛ Mali la ni o de ye donc n b'a ɲini président Assimi fɛ résolution 2364 article 37 ko Faransi ka sago kɛ Mali la foyi tɛ bɔ a la o de bɛ ka Faransi jama Mali kɔnɔ parce que a taara Nations Unies de la Nations Unies yɛrɛ de y'o voté an ɲina ma donc n b'a fɛ Assimi ka résolution ɲini k'a faraka fili comme Kadhafi ye u ka Nations Unies papier fara cogo Assimi fana ka nin résolution ɲini k'a faraka fili. Mais tonton Jabi ani Faransi ka ni gɛlɛya est-ce que a tɛna problème lase an ma Nations Unies la wa. Non fosi n'a kɛra an bɛ se ka bɔ Nations Unies na dɛ CEDEAO an bɛ se ka bɔ a la OEA an bɛ se ka bɔ a la an k'an yɛrɛ ta. N'an bɔra a la o tɛ kɔlɔlɔ lase jamana ma wa. A tɛ fosi a ma an ka sanu b'an bolo yan an ka wari maralen bɛ yan n'a kɛra an b'an ka franc malien bɔ o bɛ k'an ta Guinée tɛ nin ye Guinée ka franc Guinée t'a bolo Mauritanie t'a bolo Mauritanie ma bɔ CEDEAO la Guinée m'a fɔ ka résolution m'a fɔ k'o bɛna bɔ CEDEAO la mun b'an bali an tɛ bɔ a la parce que a nafa t'an kan CEDEAO ye maliyɛnw tɔɲɔ kabi i bɛ ka tile la u y'an tɔɲɔ k'an tɔɲɔ Faransi y'an tɔɲɔ ni 2 dɔrɔn de Faransi ye CEDEAO ye Faransi de c'est la France qui dirige la CEDEAO MINUSMA c'est la France qui dirige MINUSMA et mɔgɔ joli sara 20 688 Maliens de sara dugu 280 ni ko de jɛnna Faransi bɛ yan MINUSMA surasiw bɛ yan MINUSMA 15 200 combien MINUSMA militaire bɛ yan Faransi 4 500 militaires Barkhane bɛ yan dugu 200 ni ko de jɛnna Mali kɔnɔ fo i bɛ k'a yɛrɛ bɛ taa saga jɛnnɔ a sen kɛ ka saga jɛnnɔ pousse dugu jɛnnɛ ka sagaw jɛnna fɛ ka misiw jɛnna fɛ ka baw jɛnna fɛ sɛw bɛɛ jɛnna n y'a dɔn kuma tɛ basaw ma o bɛɛ kɛra k'olu to yan u ye mun ɲa a ye mun ɲa donc nali yan a ma fo a ye tiɲɛni dɔrɔn de se Mali ma ils n'ont rien fait pour le Mali pour sauver le Mali pour stabiliser le Mali u nana Mali tili de kama u nana Mali tilali de kama ni Ala sɔnna Mali tɛ tila barika bɛ Mali ko bi barika bɛ Mali ko sini et fɛn fɛn nana Mali tilali kɔnɔ a bɛɛ ma sa Pierre Buyoya a ma sa Irlande ka min fana nana communisme tɔgɔ la a bɛɛ ma fa ma da a bɛɛ la Mali tɛ o mɔgɔ ye u nana Mali tilali de kama depuis 2013 fɛn fɛn suran tila u y'olu de cɛ kana bila MINUSMA tɔgɔ la Mali la ka Faransi k'a ɲɛmɔgɔ ye Faransi officier de ye MINUSMA bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye bi a section bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye ka wari ŋanamu dɔrɔn ka Mali tilali fɛlɛ tigɛ ninnu m'u ka wari bɔ an tɛ wari mɔgɔw m'u ka wari bɔ waati dɔ la u y'u ka wari bɔ k'u ka passeport bɔ k'u ka carte d'identité bɔ parce que Faransi de b'u kɔ kan
o bekera ya ibe gatlela ya foti mabwala donc madame ani frantika kele malion ka fara ɲɔgɔn kan u kana diviser u kana korto election ma mali tambolo ala ni siri morbo kan nunu barga anya helicopter do soro ala kan nafa bo olula ala kan nafa bolla ok tono jabi sisan no malion bebe kulela ko Wagner mako kana bebe fe Wagner kana mais est ce que ni Wagner fane girina kana nani olu fane ma sigi ka kuma ngene manke ka dancho fo ka limitu fo est ce que olu fane tatna ke France nyogona ambulu amma ko side Wagner la madame militaire be minan ka duma dron ni minan diranga militaire ma on a commis de généraux jalama de colonel be ma sida ani lieutenant be ma yelema be ma doma frauka jalaka on a de est ce que olu na son attaque ke yoro la no mata ibera dieke président la transo de badja ajoro la halimin tara ordonnance ta kama kena furdim bala kavo ibeta sai furdim tay balka ta kele yoro la parce que suratu bodeke ubo ordonnance dladla ko blagata ko olu makinea kay balga ubien no camion faragata o badro camion langolo le bete kele yoro la abay tunga jigisrala o bekera ibigatlela ya o bekera ya ne ube camion begata sigudra be tunga jigi chauffeur doni mo demande drone serai o bekera ya donc asime ka joro la armée malienne o kanga mali bodinga kuna amma go armée malienne kelembe se watono jabi abese moyen de tamblo moyen ka dama drone sino mo go be armée la de armée mo go be hali wagete siga migi boli alpha marco na redente umore fo ko oye armée ba be jenje no koko fe mo be armée ma jere ki denta ga do sura malamin konare amodo armée la mo be armée ma tia ko ga tagi denta ga do ni fatore te mo be sika oke ebe armée ti ko kay dendo ala malion kam mana kande oye ko alpha e armée ti mo be armée ti ki dendo armée la o te sika ke a chano politique de anga armée be halaki politique de anga armée halaki mais ou bien yo parce que colonel nous venait ou ni président de partout ou bien école clendeke ou est defouke ou est bagike ou est maserke ou est fembeke colonel ni beke ala ke farafara la betarika tasirala nous tara armuta ni tara financier ni tara que préfet ni tara ke commandant ni tara ke sous-préfet donc benika tablo de do kavo kute cordon ou be cordon charti laje uma songa constitution be ko charti ni constitution be nyon dafa de charti mavo ko président be vice président be président remplacé malio ma fo wati dola ko asimite seka banda remplacé hal nasara charti ute charti kala uti shatikala ama remplacer ni ama remplacer ko hale asimi kanata conseil des ministres la mo mi e taga ni ke président transition e betla ko bale ko halo o teta conseil des ministres ko dabo mali fambela mune be e kono ola ni jamfate we jamfate ki buiga forola kani bla président la kaibo yemwala kanike premier ministre one asime one wela halate telephone ta abe banda wela halate telephone ta akwa to kera duga esa koy ota mune be nunun kono ate taxi kala ka shati kala shari ni constitution be nyon dafa de umuka ministre voter nominal bu mable orke constitution kono coup d'état haramalendo coup d'état mai tono jabi wan mistimi yera votera tanto foka foko o mo fe o note mena bleno donc o votera ni sharia ki se jumedi o votera comme ka abe shati kono koni ko kera kureta kono la mo minu ye kureta ke donc o no kana mine ble
fo ka taa fo diɲɛ wulila mais est-ce que an ka bɔgɔ jeni mɔgɔ y'u sɔnni o ko ma assemblée sarakisɛ mɔgɔ o saraki o jago o sɔnna ma u ma voté de ko mɔgɔ 90 ni joli y'a voté mɔgɔ journaliste fila dɔrɔn de ma sɔn ka voté o y'an yɛrɛ ka mɔgɔw ye non ni assemblée mɔgɔ y'a voté kuma bɛ min nɔfɛ sisan assemblée mɔgɔ y'a voté n'o ye CNT mɔgɔw ye bi olu y'a voté ne ko est ce que an ka sariya sunba yɛrɛ n'o ye cour suprême ye olu sɔnna ko in ma wa a tɛ se cour suprême la o a bɛ taa président de fɛ direct loi bɛɛ bɛ taa yen donc cour suprême da foyi tɛ olu da foyi tɛ nin na a bɛ olu b'a suivi de cour suprême ni tribunal ninnu bɛɛ b'a suivi de en cas ni dɔ ka problème sera tribunal la u b'a fɔ ko ah non amnistie votera nin sen tɛ nin tɛ se ka juger o b'a sɔrɔ a promulgué la président yɛrɛ fɛ ka ban donc amnistie mun votera sisan nɔ amnistie bɛ charte kɔnɔna na a bɛ charte kɔnɔ a bɛ charte kɔnɔ a bɛ constitution kɔnɔ olu fila de bɛ ɲɔgɔn dafa constitution ye 92 ye o b'a sɔrɔ ninnu yɛrɛ peut-être u bɛ deuxième Azim ninnu bɛ deuxième année ou bien troisième année yɛrɛ la 92 Azim a 37 ans o b'a sɔrɔ u bɛ peut-être deuxième année ou bien troisième année kori d'accord tɔnɔ jabi fɛn ko tɔnɔ jabi an y'a san an bɔra an ka indépendance san 60 ani kelen na tɔnɔ jabi ɲɛtaga jumɛn kɛra jamana kɔnɔ depuis madame ɲɛtaga min kɛra jamana kɔnɔ indépendance sisan cɛ n'a yɛrɛ bɔra Moribo tile la ne ma ɲɛtaga foyi se a la ni nagasi tɛ jamana ma bɔ nɔgɔ la jamana ma bɔ nɔgɔ la hali Moribo tile la 8 ans an bɔra nɔgɔ la parce que usine 74 société entreprise Moribo y'o créé 8 ans kɔnɔ chômage tun tɛ yen école tun bɛ marché fo ka dan tɛmɛ écoledenw bɛ mètre bonya mètre bɛ écoledenw bonya fɛn bɛɛ bɛ marché maintenant Faransi nani sen don général Moussa Traoré sen na u ye nkalon bɛɛ parce que coup d'état ye nkalon de bɛ digi o nkalon dɔrɔn de bɛ tigɛ ka da président la o président yɛrɛ b'a kunfɛ dɔrɔn ko Modibo ko musokɔrɔbaw ni denmisɛnninw tɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen donc mɔgɔ ni muso tɛ se ka kuma bilen sinon ni aw ka ministère y'o mɛn u bɛ minɛ dɔrɔn u bɛ t'i faga i bɛ si la tunu o nkalon n'o fɛn bɛɛ tigɛra Musa yɛrɛ de tun ye ministère ɲɛmɔgɔ ye u y'o su ka bila Modibo la k'o minɛ k'o don kaso la ale nana 23 ans balo kɔni ma dɛsɛ an na mais sara fɛnɛ tun tɛ kɛ mais mɔgɔ si ma baara bila ko sara tɛ kɛ ɲɔ kilo tun ye dɔrɔmɛ 2 ye malo tun dɔrɔmɛ 7 dɔrɔmɛ 8 comme ça ale ka 23 ans Congo ma maliyɛn si minɛ awa kɛlɛ si ma tigɛ Mali kɔnɔ o fɛnɛ ye ɲatagani don ale kɔni Musa y'i jija o la rébellion ma wuli rébellion wulila min na o ye ale yɛrɛ bitumani o b'a sɔrɔ u ye mouvement wuli ka kɛ Musa Traoré nɔfɛ k'a ka fanga bila ou bien a ka constitution yɛlɛma a ka militaire parti créé IDPM dɔrɔn tɛ kɛ parti ye donc u wulila o la MFA ni rebelle ni MPA ninnu fɛnɛ wulila nord la ka kisɛ ta Mali kama donc u nana bɛɛ sɔrɔba ka don ɲɔgɔn na yan a ɲagamilen bɛ yan AM bolo a ɲagami bɛ mouvement démocratique bolo nord fɛnɛ rebelle fɛnɛ wililen bɛ Musa t'a dɔn a b'a kɛ cogo min sinon ale fɛnɛ waati ni o fusara maintenant Musa taara parti caman kɛra la sisan parti 228 de bɛ yen Mali kɔnɔ sisan kabi Musa tagara parti donc san o san parti 2-3 bɛ créé dɔw bɛ bɔ Adema la ka taa parti kelen dɔw bɛ Sinidi la ka taa parti kelen dɔw bɛ kɛ RPM la ka taa parti créé donc bɛɛ y'i ta bɛɛ kɛra parti ɲɛmɔgɔ ye a bɛ komi anw yɛrɛ an ka journal créé cogo min ni min ni directeur fɛn na o ye dɔɔni sɔrɔ o bɛ taa contrat dɔ fɛ ka journal créé ka i sen bɔ ka o journal bila donc indépendance bi tɛ madame an kɔni bɛ ka taa kɔfɛ tugun donc an tɛ ka taa ɲɛ a yɛrɛ tɔ bɛ nɔnɔ na waati Mali yɛrɛ t'an bolo bilen fo kana Mali tilana i bɛ ka tile in na a tɛ de tile la a tilana na kana i bɛ ka tile la sisan yɛrɛ a t'an bolo bilen ne bɛ se ka kɛ pour que an ka bɔ nɔgɔ la Maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ parti politique association journaliste wo jeliw wo recruteradi wo bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ ni waati ni ninnu na
sino baba ko Wagner ni Wagner o sita nyayo na nyugo mine Wagner ko talao Malio re Wagner o Malio be Kidal Malio be Tomuktu Malio be Gao Tesalitu be Bagazu be Tesalitu ube robe Malio be robe na nyugo mine sita Francis naga ministre kataka bon kuna sita beka boka mati bage ka Francis gen anga barka do anga armela armeni mi mamblo anga barka do la minanka duma irisika kanga irisika ndema chinois kandema Francis yere jamana tana de mi Mali reconnu il est le 10e pays qui a reconnu le Mali sinon allemand bege allemand fenebe union européenne fait ore bugu bla Francis fait sinon allemand flo de Mali reconnu au borae États-Unis fenebe ga Francis dema. Est-ce que vous avez demandé de faire un nom donc ala ne risi barka urite sanao oui et son 27 pays union européenne ka États-Unis frauka mado États-Unis tari resuro Francis bolo tum pati États-Unis dawolo de be Francis bolo Francis vene dawolo be États-Unis bolo hali siri mo complot de ke siri États-Unis Francis o fene de complot ke Libye ka kana vi faka risi nyinama uma de siri la parce que tono jabi depuis Wagner ko in foro doro aya ye ka fo be ka boli kana to kam no be ka boli kana tane na kera Amerique yo akera Belgique yo amana ke jamano be ka boli kana asimi fe donc be ka essayer kana vont nous aider kuba andeme donc kuba coopération to renforcer ou banga mo former des trucs comme ça est-ce que ni bete ka la fliwa ni be propagande drone Fantastique ou bien kabit 2013 où yanga suratu jol formé zéro ils n'ont rien formé au contraire où yanga suratu de fali redema et ou beka sera Wagner miya Wagner be amena Wagner be moi bo ta c'est vrai ambura c'est vrai donc information ko madi mo ma ba don o kam gote ministre betu kam ko ministre c'est vrai Wagner mo kam machine électronique c'est vrai nya bebe gaye asikilembe machine pas sikilembe c'est vrai parce que ali surveillance machine asmika et indépendance fin discours konana adama to Wagner ko mala ay olu ta fo et puis shogal fena ko olu ni Wagner ma delika contrat signé donc olu be Wagner me jawdita oui tiens fo mais olu te sika fo flo parce que nama ke officiel olu fena bena SMA de ke ils sont là il y a un mois ou bien avec Kalo Kelembo Wagner be avec un mois bo ou bien SMA de là surveillance du territoire bo de nyanyini flo ou ka kanga bundelike romi nansona ou be bundelike djihadisme terrorisme ou ka bandala et ici ministre mo de fo Francis président le russe ministre Afrika et affaires étrangères russe ako olu bena Mali la terroristes keleli de kama pour combattre les terroristes pour combattre les djihadistes Francis Macron ni français min me Mali ni djihadistes do ni terroristes do ambufa jama etegere fo Nations Unies la wara okura jara mgoye donc okuro irisibe jamana samana de mi Mali rekoni ka Chine dauka ka Ghana dauka ka Guinée dauka donc ali shogal era ka discours do konana ko Mali kelege minen be night keme salata ko bikono to be bawrisi donc oni Mali on ko be accord signé Russie o manga digi mo la ko ça c'est o kanga keri kabe indépendance ambe Russie bolo depuis Morbo et moyen auto ye Moussa Bla Morbo la pour go be frère Mali la dro parce que Morbo tari idlon et Russie la anga minambe tan Russie Moussa Traoré na moyo bla Moussa la ale kalbe France no bla kata japonais no fait o kana anga Mali développer oui mouvement démocratique wili français ambassadeur la Alpha Ndourou ni Moutaka Talou kare belon fene wili nord la ka am ko wili yan ka fambeke tasmay ka fambeke mercenaire bet ci villa do kono ministère administration territoriale la ani ministre industrie min fle quartier du fleuve la mercenaire to shiro e français olu tagono blaye ka Moussa Bi
ko Musa a détourné des milliards. jabi filɛ ka mouvement ko min fɔ dɛ mouvement fɛnɛ ka ca an ka jamana kɔnɔ sisan dɛ parce que munna ne ɲɛ b'a la caman ba de bɛ ka wuli soutien à la transition an do kɛrɛfɛ jamana in fɛnɛ kɔnɔ coup d'état kɛra sisan n'o ye la Guinée mais olu ye soutien na bɛɛ jɔ Mamadou Doumbia a ko mɔgɔ si kana wuli ko soutien donc an dun ka autorité mɔgɔnin filɛ Assimina tɔ bɛɛ bɛ ka wuli soutien à la transition kuma bɛɛ dɔ b'i fara ɲɔgɔn kan u bɛ na place de l'indépendance la soutien à la transition est-ce que olu fɛnɛ o dɔw tɛ kɔlɔlɔ lase jamana ma parce que n'a kɛra ko tout le temps soutien ko wɛrɛ tɛna bɔ a kɔnɔ wa foyi tɛ comme soutien min don soutien moral de don sɔrɔsiw ka dɔn k'a fɔ mɔgɔw b'u nɔfɛ sinon o fana hakili sigilen tɛ dɛ sɔrɔsiw ninnu hakili sigilen tɛ parce que faransi bɛ k'o kɛlɛ jihadistes b'u kan Mali bɛ bolo la parti politique i bɛ min bɛ i bɛ k'a nɔfɛ olu fana b'u nɔfɛ k'u tɛ taa Assisi la jugu b'u la dɛ corruption kɛlɛli o fana o kɔlɔlɔ b'u nɔfɛ o est-ce que o man jugu ni hali jihadiste yɛrɛ parce que n'i ko bɛ corruption kɔlɔ Afrique kɔnɔ tasuma dɔn dɛ u bɛ dɔ bila o tun tɛna faga misiriba la parce que a ko corruption bɛ kɛlɛ fo ka s'a dan na armée ka wari bɛ bɔ wo kɔnɔ ka cɛ bila la fa bɛ taa ka taa muru da fa kan na misiri kɔnɔ ni ala faranga tɛ sabu a t'an bolo sabu Assimi tɛ a mɛnna sabu est-ce que guerre civile ma wuli parce que Faransi ni MINUSMA bɛ guerre civile de fɛ Mali kɔnɔ o dɛsɛra o de la u ye siyaw bila ɲɔgɔn na k'o bɛɛ kɛ u ye filaw ni dɔgɔnɔw ni bamananw bila ɲɔgɔn na ka dɛsɛ Faransi haribi u ma tila dɛ donc colonels u jogo cɛyalen don bi fo ka dan tɛmɛ mais soutien madame u ka soutien cɛya hali misi ko bɛ soutien k'u la u ka soutien tɔnɔ jaabi Choguel ko k'ala ka discours sisan nɔ tribune des nations la a taara Mali défense ta kosɛbɛ donc i tɛ dɔɔni f'an ye o fɛnɛ kan o fɛnɛ a kɔni diyara mɔgɔ caman ye mais ni fɛn façon na i b'i tɔnin tɔ quoi parce que an ni ninnu tɛ kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye occidentaux anu tɛ kɛlɛ donc e yɛrɛ fɛ a kumana kojugu a kumana mais a kuma ɲana kosɛbɛ mais a dan tɛmɛna de dɔɔni mais a ye tiɲɛ de fɛnɛ fɔ an m'a fɔ aw de k'aw bɛ taga aw nana an dɛmɛ jɛnkuna de y'u wele parce que olu ko k'u mana wele k'u welela de jɛnkuna de y'u wele Moro Keita m'o de fɔ k'ale bɛ Faransi gɛn a bɛ Faransi militaires gɛn a y'an ka base Tinsalidi ni Gao ni Kati to an ye k'ale kɔni y'u gɛn mais k'u bɛ munumunu na Mali da fɛ mais fasoden jugu dɔ bɛ na ni Faransi ye o fasoden jugu ye jɔ o tɛ jɛnkuna de ni Alassane Ouattara y'u wele ka na k'a ye na Mali bɔ ten or que an ka sɔrɔdasiw ye kɔlɔkɔlɔ kɛlɛkɛ ko na fo kisɛ bɔra sɔrɔdasiw don yan kana yan a sɔrɔdasikɛ fila an n'a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ basi la don o don kisɛ bɔra yan de u y'a tire kisɛ bɔra yan kana bɔ mais hali kisɛ ma se ɲi ma o y'a sɔrɔ a da wagalen dɔ ta mais kisɛ ye yan poto kana yan mais a kɛnɛyara mais wo b'a la ko na Faransi nana na avion do pata k'a kɛ fo Anafis Kidali donna la ko k'anw bɛ da ko sɔrɔdasiw aw fana ka dan yan militaires u y'u jeni yɔrɔ fin kosɛbɛ ko na u ye jihadiste bɛɛ hali ɲɛ kelen u y'a bɛɛ faga jihadiste ɲɛ kelen min tun ko k'o bɛna teli fɔ Bamakɔ yan u y'a bɛɛ faga Faransi sera ka sɔrɔ u y'u bɛɛ éliminer avion nana k'a tɔni dafa dɔrɔn e ma ko ka mɔgɔ kelen sara ye parce que o bɔra ka bin avion nana a falen dɔ dulo la donc madame soutien u ka continuer fɛ mais a kana kɛ soutien propagande ye ou bien wari ɲini soutien Mali bɔ soutien ne b'o de fɛ fɛn fɛn ko soutien transition a ka ɲi mais soutien Assimi o tɛ dɛ soutien transition ale de ye transition ɲɛmɔgɔ ye n'u ko bɛ transition soutenir donc ale de ye ɲɛmɔgɔ fɛnɛ donc ale b'a kɔnɔ gouvernement b'a kɔnɔ CNT b'a kɔnɔ o bɛɛ bɛ transition kɔnɔ donc o kana kɛ ka kɛ soutien wari ɲini soutien
ou bien propagande soutien o tɛ dɛ bɛɛ k'i jɛni fi an bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min faransi bɛ taa ka bɔ an da la cogo min MINUSMA bɛ taa ka bɔ an da la cogo min o dɔrɔn de ye o de ye soutien barikalen ye maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka soutien kɛ transition Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ yanni février 2023 u ka élection kɛ. Mais o élection ko in yɛrɛ tɔnɔ jabi Choguel ka discours kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko élection présidentielle tɛna se ka kɛ février 2022 est-ce que o tɛna problème lase ani CEDEAO ma wa? CEDEAO ne m'a fɔ an bɛ bɔ CEDEAO la ni assise sera ka kɛ parce que remaniement kura bɛ yen semaine nata ministre ni caman bɛ taa minnu bɛ assise kɛ o ministre de bɛ na ni ala farala Choguel yɛrɛ kan a bɛ to yen ni ala ma fara kan sa parce que Mali bɛ dako min na sisan an mago bɛ maliyɛn vrai de la Assimi mago bɛ maliyɛn vrai de la donc élection k'a fɔ février mais mɔgɔw bɛ ɲina o de kosɔn ko cour constitutionnelle n y'a fɔ radio la o don effectura la n ko Assimi ka secrétaire général rend ministre à ka cour constitutionnelle écrit parce que dɔ farala transition kan automatiquement depuis la prestation de colonel Assimi prestation de serment de Assimi parce que tɔnɔ jabi mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ ko 18 mois fɔlɔ banna mɔgɔ t'a dɔn parce que maliyɛnw b'a la ko an ka transition prolongée transition prolongée len don ka ban a prolongé charte de y'o fɔ les 18 mois commencent à la prestation du serment du président de la transition ale dun ye président de serment kɛ le 7 juin 2021 donc Assimi ka 18 mois bɛ ban le 7 novembre 2021 donc 2022 le 7 novembre 2022 Assimi ka 18 mois bɛ ban cour constitutionnelle Touré ka jɔ a jɔyɔrɔ la a ka maliyɛnw bɔ kunpan na donc élection bɛ kɛ le 27 février 2023 automatiquement hali sosoli t'a la mais Assimi ka mɔgɔw présidentiw sigilen bɛ cour constitutionnelle fɛnɛ sigilen bɛ tɛ ka maliyɛnw bɔ fili la d'accord charte dɔ bɛ yen constitution bɛ yen olu bɛ ɲɔgɔn dafa de Assimi a prêté serment le 7 juin a ye maliyɛnw bɔ kunpan na ou bien o fɛnɛ b'a fɛ maliyɛnw ka wuli ka mankan kɛ o de ko la parce que n b'a dɔn maliyɛnw parce que prolongation ko kuma cayalen don u ka ɲɛfɔ an ye parce que a ma ɲɛfɔ ko transition prolongée na déjà n'u bɔra k'o ɲɛfɔ faamuyali bɛ sɔrɔ kow la mais bɛɛ Assimi ka mɔgɔw sigilen bɛ hali administration tɛ ka fosi fɔ secrétaire général de la présidence tɛ ka fosi fɔ cabinet bɛ président yɛrɛ bolo a tɛ ka fɛn fɔ cour constitutionnelle fɛnɛ bɛ a tɛ ka cour constitutionnelle de ma Assimi kɛ président ye donc ni il y a président kɛ président ye il a prêté serment devant la cour suprême le 7 juin wili k'a fɔ Touré président de la cour a wili cour constitutionnelle a wili k'a fɔ le président a prêté serment le 7 juin 2021 donc a ka mandat bɛ ban le 7 novembre 2022 donc élection bɛ programme pour le 27 février 2023 a bɛ mun ca maliyɛnw to fili la dɔrɔn EP mɔgɔw ma conférence kɛ ko foyi tɛ fara transition kan k'olu tɛ taa assise la u m'o bɛɛ fɔ donc ko Mali bɛ taa dɔrɔn si tɛ se ka se dabɔ ji la an kɔni b'a fɔ an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fɔ o y'an ka baara a y'an ka wale de ye o ye kunnafoni y'an ka baara halo don y'o de f'u ye n ko traita u bɛɛ tun bɛ yen maître Tabo nk'aw sigilen aw ma kalan ni colonel ye dɛ journaliste tun bɛ yen o mémorial Modibo Keyita la a kɛra samedi tɛmɛnen n ko aw ma kalan ni colonel ye colonel ye charge ni contrôle o bɛ ka baara kɛ n'o de ye donc a y'a lajɛ Assimi a prêté serment le 7 juin aw bɛ ka fɔ ko ninnu tɛ tɛmɛ le mois de février 2021 kan a tɛ fɛnw lajɛ dɔɔni a charte kalan c'est-à-dire que u ka sigi ka kuma kɛ ka ɲɛfɔli ɲɛnama kɛ walasa o fana kana kɛ problème wɛrɛ ye jamana ma gouvernement de n'o ye nin ye Choguel ni cour constitutionnelle ni présidence cabinet o tɛ ka maliyɛnw bɔ fili la u k'a kɛ ala yɛrɛ kama
o ka malien bo flila charte min fo ko da malien tlo o shogal ko yara la an nya bala ka fatuguni ka folino ko shogali yere fene ka nomlelenu ko wardo ba ka fanfe no yifo 700 millions nyoko nay donc kay million keme sawra ko do juru bala do ko si toute fani o ko nyeche ko shogal kan démissionner de kata kurunya fe donc tono jabi wa kilina jume ko la e ko be malien do ne nyamugo ni srodron ko bebe dayla ko be da colonel nunu o kelenga fangata e mugo ma fo kuma ko jalare tubulo kuma komane make o yo be fo colonel nunu ma orga colonel nunu situntia na bora abla yirela asituntia abla tumbe sidaola asimbe kidal asime sanjol ke yad bolo kidal asime goita murbo kono tumbe koro ale to nya tanay marfaye mo wore bolo odo legese majisi militaire nebe marfaye civil bolo o ayo bomi ça c'est normal ko colonel o koma formation ko ma commandement ke nunu be ma commandement ke asimi disi falente jalala kaba mana preda ima disi fale jalala donc chogal ko 700 milliards wa 700 millions kay o fait ibe kay contrôle le woro de bla chogal mo kle no fait 7 contrôle ministère ani AMRTP la kabala kan damandel ka yefulo mais 0 franc fotima yako faraka ka dossier be polo économique la o te chen foite polo yako kaska vérificateur inspection ibe ga ni bebla ka to sogal no fe moment wille kataka yoro be fotima ya no fe un franc ma ya no fe ni afura 700 millions malien méchant hein anka jugunde madame malien ka jugun ole ka anka anyugo de maka malubo de ngakono sogal yere umavo ko amankani premier ministre ay aka M5 mugo ire to refo M5 fangle ko sogal mankanga ke premier ministre donc ole ka kanga kai nimbe jugade anka jugabla anka nyugo bolomne anka malubo de ngakono madame o drone negal la die mali anka juga dabla anka union autour du Mali autour de la transition kam mali boddi ngakon tono jabi anya yetuguni ko anga kolale nu yo okol de guerre dojo donc fene ko be to di jamana oui projet de oui hôpital militaire ubina ojo école de guerre fene ubina o fene jo o fene fembay pate ko kunu kat hélicoptère yin fene voilà ka frao fene ay kise bade min dira mo ci dama magawla oui armement chama de di mo kera fouye 0 franc antosra avion nous ko nambo sera maintenant kise ni pem munition femme dira a cité sera a betumbe aéroport la donc colonelu ko jija o ka nyogo mene hale furgu ni nyonche mbado furgu mado la o ka renyona o be ko ni nyonche furgu ni nyonche o ko be dabla pati portugo min tu fe shogal ka wilga suma hale asisi la shogal ngolo fale ndo de ni pati EPM ko 60 parti politique olugo kuteta asisi la na wele nu mana aka wili kaka mobilita ubi aka yela ka moto ka tu no fe u kana asisi la ate fo nyaay ale de chef du gouvernement donc nyamambe to nyamanto ne la bebe ta nyamanto la bi mo jolbe nyamanto la acha bebe go kana va fembwala sini sita de clé dobe bidonta dobe negota dobe wori were sura kono ero ni seva bebe sura nyamanto na bebe ta la donc aka ke nyamanto asimi re ka ke nyamanto bebe ta la anka bodde ngai kono dron o drone negal da del kay ufe voilà tono jabi kuma nyana mali kuna foni jabran la yabago ni kuna fona dama de kuma mbulu ka wala likawi wala so se ka famya lika to gamna bado tono jabi ada do bum seni chamana ay malien chamana bo fen chaman kalama sami kuma da di tono jabi ma ka kuma kalama di jabi jamama tono jabi kuma bi bolu nebe awre fo anauka jija akaw jija malien farafara likuma kana bawka jabranina maleo union dron
o ka bɔ aw da kɔnɔ ka malien bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka bɔ dingɛ kɔnɔ ladili filanan malien ka ɲɔgɔn minɛ an ka a tɔ man ca bilen dɛ dans quelques semaines irisiw mana na ni Wagner fana kɛra tiɲɛ ye sinon Wagner kɔni bɛ yan malien t'a dɔn k'u bɛ yan u bɛ yan maintenant bɛ un mois b'u bɛ yan donc malien ka ɲɔgɔn minɛ madame furugu sɔrɔsiw colonel ni ɲɔgɔn cɛ o ka dabila parce que o de a y'a don bila dingɛ kɔnɔ donc soutien u ka soutien cɛya u kana da transition ma dɛ armée fana ka soutenir soutien à l'armée soutien à la transition Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ an k'an yɛrɛ sɔrɔ an ka bɔ yan fɔ Kidal mobili la hali kala kana wagati donc madame o de tun bɛ n bolo k'a f'i ye salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Tana jabi kuma ɲɛna kojugu Mali kunnafoni jabaran laban ni bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kuncɛlen mais ɲɔni émission kun kɛnɛ kun ka cɛ sa an b'a fɔ ko kibaruya dumanba dɔ b'an bolo k'a da an ka filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen kulo kan sisan Mali kunnafoni bɛ se ka télécharger facilement n'i donna Play Store kɔnɔ dɔrɔn i bɛ Mali kunnafoni TV ta i b'a télécharger k'a k'i kun donc i b'an ka kokɛta bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i b'an ka information bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ an tɛ sɛgɛn kuma in fɔli la an b'a fɔ maliyɛnw ye halisa an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye walasa an ka se ka jamana in jɔ ko jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'a farala ɲɔgɔn kan ni jamana in bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na donc an b'a fɔ ye ko k'an bɛn émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan